Ne tɔgɔ Bayi Bubakari Ba, n ye opérateur économique minier ye. N ka baarayɔrɔ bɛnnen don Sotiba CI ma. N ye Mouvement Mali Espoir tɔnden ye. N ye sigida fɔlɔ ɲɛmɔgɔ ye. N ye bureau national mɔgɔ 3nan ye. Plateforme mun sigila sen kan nin tile 2 in na, plateforme in tɔgɔ FFC. Mouvement Mali Espoir président d'honneur n'o ye Agibou Danbele di Junior. Ale kɛra o président d'honneur ye. Ale y'o bonya sɔrɔ. An ka foli bɛ a ye o la. Plateforme in sigila sen kan sisan, a kɛra wasa ye. An b'a fɔ tare tare. O bɛ jamanatigi hakilina fɔ toujours. A y'a fɔ cogo min a ka kumaw la. An ka fara ɲɔgɔn kan, surtout sifinnakaw, an ka ale dɛmɛ. Bon, nin kɔni nin ye wasa ye. Anw kɔntanna kosɛbɛ, an ɲakalila kosɛbɛ. N'i y'a mɛn an bɛ jɛ ka jamana in dɛmɛ, ka transition dɛmɛ, ka président de la transition n'o ye colonel Asimi ye, k'a dɛmɛ a ka baaraw la, a n'a nɔfɛmɔgɔw u bɛ ka baara ɲuman mun kɛ. A tɛ se ka kɛ f'an bɛɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka fara ɲɔgɔn kan. Nin plateforme in sigilen bɛ bɛn ani kelenya ani tɛgɛ di ɲɔgɔnya ani an bɛɛ ye hakilina kelen ye, ani mouvement ni parti politique minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ nin plateforme in kɔnɔna na, hali n'u tɔgɔw tɛ kelen ye, mɔgɔw tɛ kelen ye, ɲɛmɔgɔw tɛ kelen ye, a b'a jira k'a fɔ an bɛɛ hakilina ni an kun tilenna, a bɛɛ ye jamana dɛmɛ ye ani ka transition dɛmɛ. Plateforme in sigikun y'o ye. Misigi min bɛ anw na, anw kɔni an bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ. Plateforme in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min, ka san sɔrɔ cogo min, a bɛn a n'a keleya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ani a sigila kun mun kama n'o ye jamana dɛmɛ ni transition dɛmɛli ye. Kɛrɛnkɛrɛnya la, an bɛ wagati min na sisan, kuma mun bɛ daw la su ni tile, n'o ye référendum ye, Mali sariya sunba kura tali kalata, n'o dati fɔlen don, n'o ye juin kalo tile 18 ye. An bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, an bɛ se ka plateforme in dɛmɛ cogo min, k'an ka président d'honneur n'o ye Agibou Danbele k'a dɛmɛ n'an ka hakili ɲumanw n'an ka cɛsiri ni nafolo ni fɛn fɛn bɛ se fɛn fɛn la, k'o kɛ baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔgɔ ɲuman sɔrɔ cogo min, ani jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min. An b'o cɛsiri kɛ n'Ala sɔnn'a ma. Référendum in kɔnɔna na, n hakili la Mouvement Espoir jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun ye a kɔnɔna na, ani mouvement tɔw ani plateforme in. An ka laɲini kɔni don bɛɛ jɔyɔrɔ ka kɛ kelen ye. Mais an kɔni hakilina ye mun ye, an tɛna to kɔ a ko kɔ. Mun ye ka mɔgɔw galvaniser, ka mɔgɔw la sensibiliser, ka jama labɔ. Référendum in kuma kɔnɔna kuma babu yɛlɛma minnu kɛra a la, ni maliyɛnw tun sigilen don k'o yɛlɛmaw kɔnɔ, an bɛ k'o yɛlɛmaw fara ɲɔgɔn kan. Ani kura minnu donna kɔnɔ n'a diyalen don maliyɛnw ye, n'an b'a fɔ tare tare, an bɛ k'olu bɛɛ fɛsɛ k'u fara ɲɔgɔn kan. Don n'a nataw, an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'o cari maliyɛn bɛɛ, a ka se maliyɛn bɛɛ tulo ma. O tɛ taa aw kunnafoni dinaw yɛrɛ kɔ, n'a wagati sera aw yɛrɛ bɛ wele. An b'o baaraw la. Kupu in dara Mouvement Mali Espoir tɔnden ɲuman dɔ fɛ, n'o tɔgɔ ye Umar Ablaye Mayiga ye, opérateur économique don. Ale de ye ŋaniya siri ka kupu in ta k'a b'a jɔ n'a musaha ye. Kupu in bɛ ka da sigida 6 olu équipew ni ɲɔgɔn cɛ. A kupu in a daminɛna, a balontan donna tan bɛ sen na. Kupu in daminɛna hakilina min kɔnɔ, toujours référendum ko in don, sariya sunba yɛlɛmali, a dara o de kama. A bɛ se ka jeunesse bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min, n'i ko farikolo ɲɛnajɛ surtout balontan, jama bɛ na ye, jeunesse bɛ na ye. Kuma mun b'an fɛ, welewelekan min b'an fɛ, an bɛ welewelekan in an b'a lase jama tulo ma o kɛnɛ in kan. Kupu in finali a kan ka tan nin kalo in tile 20, a bɛ bɛn sibiri ma, Jelibugu dolantan terrain kan.
terrain municipal la coupe in kan ka taa yen n hakili la an da sera min bɛɛ ma mais welewelekan bɛ n bolo k'a lase maliyɛn bɛɛ ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan gɛlɛya bɛ mɔgɔw da i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔw da an b'an da ɲuman don a la ka mɔgɔ an b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw an ka sabali an ka muɲu gɛlɛya in ye u b'a fɔ c'est mondial o ye diɲɛ fan bɛɛ don hali jamana minnu bɛ yen an bɛ ɲɛ b'u fɛ u tilala fɛn bɛɛ la gɛlɛya sera u bɛɛ ma misaliya la tuluw ni sukarow ni fariniw ni buruw ni tajiw a da yɛlɛnna o jamana ninnu bɛɛ la bɛɛ b'a kalama surtout kunnafoni bɛ cogo min sisan téléphone ko la information kɔni bɛɛ b'a sɔrɔ bɛɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ kɔfɛla dugu in bɛɛ la u bɛ information di an ma information yɛrɛ an b'a ɲini maliyɛnw fɛ u k'u muɲu halisa surtout anw ka jamana Mali anw ni jamana tɔw tɛ se ka da ɲɔgɔn ma gɛlɛya la c'est Mali bɔra wɔrɔjan Mali bɔra wɔrɔjan wa Mali bɛ guerre de la n'o ye kɛlɛ ye kɛlɛ musaka a ma nɔgɔn kɛlɛ musaka ka ca kojugu surtout an ɲɛ b'a la an ka autorité an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka président ɲuman ye Asimi colonel Asimi n'a a jɛɲɔgɔnw y'u seko kɛ minɛnko la ala tɛ tɛmɛ kalo kelen kan an ye minɛn minnu sɔrɔ maliyɛn bɛɛ y'a ye diɲɛ bɛɛ b'a ye ni an y'a san a ma nin an na wa musaka de don halisa an k'an muɲu hɛrɛ bɛ nalen lakana de ka gɛlɛn n'o sɔrɔla an mago bɛ hɛrɛ ni développement ni baara minnu na baara bɛ na parce que baara tɛ se ka kɛ ni lakana tɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'an bɛna n'u ye ni nafolobatigiw dɔw bɛ na an n'u bɛ projets ni jamana développement kɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ na tant que ni jamana ma basigi jamana tɛ se ka basigi ni musaka tɛ alhamdulilayi an bɛ ka minɛn minnu sɔrɔ ani ka kɛlɛ minnu kɛ a bɛɛ bɛ ka bɔ an ka jamana wagadenba yɛrɛ de kɔnɔ an b'o foli kɛ an ka autorités ye an bɛ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ fo an muɲuna maliyɛn muɲuna halisa an ka muɲu a tɔ man jan o de bɛ n fɛ kuma laban na k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen